Ça va? Oui, ça va. Avec Wari? Ah, tu veux flo. Ambe la fiala. Ah, oui. Aba 8 mars là. Wallahi. Ku be 8 mars. Wallahi. Ala antoka ma changer. Oui, bi. Ah oh, ne lela kane e bi jusira ba. Voilà, merci. Be ay e fait jaba sura ya Diamant noir. Ne de diamant noir. Mariamba. Ne de Mariamba. Sanga balasa. Jone Mariamba. Ne. Bogotigi do ko Mariamba sanga balasa. Ay boale re time mane kinade no tes kale be musique ga. Abi dong lidade. Mariamba be ali film tourner. Diamant noir do. Ah. No. O bioga sanga ka grine. Bigini bagaga. Kanange sura ede. Jaba sura. Nte se ka sura ya, nte se ka ale faridawo. Beti ke sura e koy. Bamsa sura be e ka nyini ga sura. Jaba sura no lela kani. Diamant noir ne maramba. Bon ça dire ne songe bla edoxy ya o de place là. Grand P muso. Grand P comme ça. Ramune ne bla place là me teke ci Grand P nyeka. Foka nyewulate. Ate falemba e kap ko no fe. Mais edoxy ya o no ese lukanga 8 mars fete. E ma e shoni ya. A shoni be ko wara galata. Ibado ko definingula. Finingulate. Finingulate Allah koso. Wa asika realisation fanake. Aiwa. Asoni be bikari. Oh, yoro budon puse kumata la. Shoni go a shoni kilengele be 50 metri. Ndesani 50 cm sak. Wallahi. Ala kanguna ja. Amin. Ala ka sawu nyuma. Ya Rabbi. Ala ka jamana basi. Amin. Ya Rabbi ala kansom ba ke ala. Inshallah. Bin ko krafe abe mami mbolo. O ye fusen dawe. Aledo. Moro amba foka wali mando. Realisation na. Awa amba fongi same shitigi yala dendigi yala tetigi yala sanyo angeme anga sel nyame wi marsi nyangeme anga sel nyame muso ka do nyangeme anga sel nyame ma nsente jurula mbolo te jurula o ijo idere awa tapli ture ko o ijo idere dien muso be a wi marsi wi marsi krengrenale ale renouveau muso wallahi sigambali nyina baliw ani Gwado muso anga bolokolo kanumbo wallahi olu de 8 mars olu de 8 mars no ta misorobatige no Allah ande sani beni ita ke chugote ya wallahi ufana ba ku ka ke ko de law moro awa kita ka 8 mars ale be secrétariat la jamadugo kefa ka anet na vongo kefa fana 8 mars ke ana se gare bom so bulo ke fam se gare bom so 8 mars wajibi abana bura muso 8 mars so e wala abana awe be karfa kefa 8 mars fe yaro bandaw 8 mars abe do gwasola awo muktarwan abe do gwasola abe do Asum Goita abe do gwasola wakanya Sadio Camara ministre de la défense abe do gwasola Murbo Kone sécurité intérieure abe do gwasola Maliki Diaw abala abe do gwasola ka 8 mars toblige ntomati do Johnny commandant Murbo Sanu watido défense la Abidou aka gwaso kolosi dro aka défense commandant Ousmane Sagara défense la Abidou olu abebe toblike olu be gwada défendre ministre de l'économie et des finances Alfuseni Sanu ale ka do aka do ale be do gwa finance ale ka do ale be toblike bi ka gwa finance madame te toblike voilà Sadio Camara be toblike madame Mutake Morbo Kone bake ani ministre de l'intérieur tout Daki bake Keji bake Marakake abake ale de Marakake de Keji akamale ya toko de Laji Moria maka kamale ya toko sade Keji bake Keji be do gwasula Allah Zagaro Fomba bake directeur Jagara Fomba nyema bake ebara Jagara Antoine Zola ndabele nyema abake ebado Antoine Fomba se nami tobilila nanola Jamina ndikada efakoi Jamina ndikadi efomba ekoze efakoi ko ni yoro ni nanola bo menyove ni nanola bo kada ne ya ebe jumento vi ne ya ego net nandage monia ye karabli yere dala mbo kuru yere ga chugo do mali muzo ba bo ka jo wodi lamina yirula ka keme wala mbim se ka moni kuru dlan ka yere ka moni ka yere ka nya o moni tobi ko mi yoro be soro la ne de bi no tamashien yira ula bi ka yirula ka ko che ate kokolo ide
boneta wa muso yara fana te kuna wolo ni ma fari awa fari da ma waleke neta seri fana kayin seri ibi inokumunde ibi konokumu kitaina imani ibanana sirjeni fargwanto fana de we fargwanto seri mali fargwane do ami sirjeni to bi mali fargwane badi do sa ala ka nguna ja amin tamari fasiri yusu yani ngatemani fasiri anga fole o wajibi e kanyishi kanumba jama kuluma mimba to ikado aunuluga kanu sinzina o isofla masaka seba ye jabaru wahidu ambe beso masata nuka barikada sanga ani wati kene beka ka keta bela anya ale tanu ambe rasulu tanu ka barikada ninga wale nyumando nema ni kishiba yala ko jidi aka yusu ka masa o sebe korofo antize ku usara ere tambulo polini tanu ni barikada temene ko ambu wale nyumando ka doke alibi ala ku bulo kanshi uje ankoro ka bana koro bana shika nu soro ka ku toro ka jidi ke lafiya ula munu bi tiyen so bada dali ka no ya uluni anga bamba to bela jelenye ku ka bismillah mine ikado ka fo kuna foni keneka kuna foni ko nyeshi uluma ku bo kuna siri kono fasiri sebe on kono taw sugandile do anfe o krengele munu sugandira kuna ku garjiga ye ko nyegele joko nyuma nyama da ko nyuma ambe do ke ala ko no ya wiye ala se ko nyuma ala ko no ya nyero wiye ka mabe ka chari shuya ko latigi ni nega shujuru tigu ala ko no ya wiye ko ka bismillah ko na nyu bismillah bla ngati magwanye anasinga kara kuruka ikoro gado ka fo me ni kater de Renouveau Fm ni aleta yusu iba ka fo ko biye ka do selier nga selimi ni dengrefe selido dengrefe seli ka do ka fo danye kele kuma ndo ka daki ye kalmunta ka fam yali di ama ako naba mbere na nyuma ya tandu ani nyere nebe ka do nyele faroka ka nyeba faroka ka kle ka do minye ka do muso bela jele nyelu to faroka nyeba awo nyeba ni nyele ani nyine nebo ndu faroka ani nyine ukafara nyere ani ka do na nyuma ni nata yatanduka ani mbere ni nabaka kumana ambo fara darata inga ni mbela jele muso wele toye ikado cheni abimya kame ha awo aflega muso to de fomnya kana awo ani babananga mba beleru mani sugu wala amba baraka abana okumana yusu ko abe bonya masike oluye ko kai kado utanu ko ka wole nyumando ka beni bidonye ikado minye masikalo kleshe kinye mini okele do ikado nyinjugu ya oseliye nyinjugu ya seli dakika fola ina fo musoto uluba seli ka foku ka seli muso bela jele togola duguba kono muso musoro batigiu oluko nimbake ikado ka fo fenye minye ikado ka politiki ko do bala yasa ko ikado ujanya politiki ufangile to ka ikado okako ko ikado kolodo oluta ke kunyo ye politiki ko nasara ye oluta ye ni ujanya kolodo yusu iba ka foko utemmiri ikado ubonyongo munumbe no fana ye musula kawye nulube nyani ni degu kono bi hakaja mbogotigi ni dobe no nunu ni ikado mbogotigi nunjini muno no olube wele ko barakelaw utemmiri barakelaw ka sengela de musoro batigi de ikado wi marsi kelaw yenga barakelaw den kerefele do ko lu munun be barake lere mugani nani ube lere mugange barala atonani o yikado ka fo ulafia watini yusu ibaye ka fo ko kakla ka sara misikine sarani do ci ulu tege kalo sala o ka do rebe iba soro bingani be takulu segere tafe ni jalani tafe bulon nasira fe mama ga denjene mimbe dukono alle fils a papa mimbe o bebbi walide un kan fo itibo Allah wani ma farati o fana temenengo amalo ya reta gurubine bado la ku bangani barake de nunga sara duma muso ye kelen ye wa yala sele imbe ga ku beto wala wa daki kameni yoro indema iba e ka fo ko do yere min vle no yu ka seliye muso la ka to wala seli ko ba soro nunu nyegwa ambe ko tabada kala ukurumbe demba ya ka degun jukoro anu ka senge o jukoro ukembe ko donita fe mi ka do ka fo demba ya me ube bara la demba ya munu na o donita le fana kofe iba e ubakoro ni munu ndora bugudala ulu fana mama go besu ma ubu bulo mono bo no fe bo mako ya no ko nunu mbe ikado muso ya joro cha monva okumana ko minye kado ka boliye kana barake ubonyongo do fe ikado ga wa kunye katu ucheu anu deun la dongo nyumange do refuna be uka konyo minanyini yusu ko ni muso do ye munun dene do kerefe marsikalo cliché ki aseli na okumana ko ambe munyini ulufe ko muso minumbe ando ye ngaraw ye anga gurubine ba munumbia ko ulu kanga yafanyine nimbogotike nunumfe wallahi yusu ko ikado ka foko nini mbogotike nunu ka kosoni ka sauche ka bamako
bila diɲɛ dongo do ko muso bɛ ba kelen bɔ o bɛ bɔ musoya la o bɛ bɔ denbaya la o bɛ bɔ i ka dɔ furumusoya yɛrɛ la ka sabu kɛ gɛlɛya ni i ka dɔ degun min ba a ko la ko nin npogotigi ninnu o kumana k'i b'a ye k'a fɔ ko ninnu ma jate diɲɛ na 8 mars a ɲɛnajɛw fɛ ko minnu bɛ ka 8 mars ɲɛnajɛbaw kɛ ko musow tɔgɔ la olu yɛrɛ de ye ninnu lajababaw ye n'o ye npogotigini ninnu lajababaw ye olu de bɛ bɔnɛ jigin ni muso ɲɔgɔn kan n'o ye baarakɛden ninnu ye wa ko musow ka hakɛ min ni bidon in dabɔlen don o yɛrɛ kama o hakɛ ka matarafa k'u fana k'o tɔnɔbɔ ko ngorobinɛba janjigi ninnu ayi k'olu y'o daw senkɔrɔ k'o foroke olu mago si tɛ baarakɛden ninnu ka hakɛ la u bɛ ɲani ani k'a dɔn misimisi min na k'u yɛrɛ b'a kɛ i n'a fɔ u t'o kalama ko min ye nin ɲɛnajɛ in ye ko ɲɛnajɛ in ye den kɛrɛfɛ ɲɛnajɛ ye dɔw b'a kɛ dɔw den bɛ kɛrɛfɛ wa ko nin ɲɛnajɛ kɛcogo masina min bɛ an fɛ yan muso dɔw k'a kɛ ka dɔw dɛnen to kɛrɛfɛ i b'a ye k'a fɔ k'a bɛ kɛ sababu ye ka nin donba in ka a danbe bɔ a la k'a dawula bɔ a la ko a dun fɔra ko muso in ye ɲɛnajɛ in ye musow bɛɛ lajɛlen tɔgɔla ɲɛnajɛ diɲɛmaa ye min sugandi ko k'u ka hakɛ matarafa don ɲɛ n'o ye 8 mars ye i k'a dɔn k'a bɛ kɛ muso bɛɛ de tɔgɔ la nka ni den kɛrɛ dɔw dɛnna kɛrɛfɛ dɔw k'a kɛ k'a bɛ fiɲɛ don nin don kɔfɔlen in na a b'a tɔgɔ tiɲɛ a bɛ don kɔfɔlen in a b'a dawula bɔ a la Dramane Alu Kɔnɛ Daki nin y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a sama ka bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ daɲɛ kelen don a ne m'o ka bidon boli Yusu Moro i wolowolomuso bɔn t'ale ka tobili kɛ dɛ mon wolowolo femme ale y'a faamu Fatikaya a b'a faamu de ni min y'a faamu o ka ko man ca koyi ɲɛ b'a ko camantigi caman fana bɛ o tɛ maa faamuyalen ye koyi wallahi jagoya fangatigi ninnu dɔw ni dagajugu sigilaw Moro an na taasi lase muso dɔw ma an ka taa Kati Ɲugudu Danba Madame Kamara Moro ninnu ye wuli ka jɔ kɛ ani Bawa Sakili Baw min ye awɛ k'a dɔn anw ka sage femme an ka PMI na ka taa se Madame Kulubali awɛ k'a dɔn Kiya Keita Moro ale filɛ Kati Bamanankan na Monsieur Burama muso Kati Kiya Moro ninnu ye baara kɛ dɔgɔtɔrɔya baara kɛ cɛsiri ani wuli ka jɔ la Moro a k'a dɔn ONG Rahma pour orphelin min ye Aisha Aidara Moro belebele a k'a dɔn min ye 8 mars ye Moro a kan ka fɔ ninnu de ye n'o bɔra ye min ye a k'a dɔn Madame Kulubali Jelika Kɔnɛ Moro a k'a dɔn an ba don min ye Kati Tobinikɔrɔ Moro ala y'a mbiji don a ya min ye a k'a dɔn min ye Ba Jelika Moro ninnu ye a k'a dɔn jɔyɔrɔba fa misali la Kati kosɛbɛ a b'an hakili jigin an yɛrɛ cakɛɲɔgɔn ani falaw ni yatimɛw ladon b'a la maraka la n'o ye Dadɔsi ye Dadɔsi a fana ka foni don ninnu na ko a 8 mars Dadɔ Kamara Moro journaliste a 8 mars ka taa se Mariam Kɔnɛ Christelle an b'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen 8 mars wa min ye i k'a dɔn Jayisibi Lamama kabi Kayi k'a 8 mars Mama National ka Lamama fo Jayisibi Musabugu ya Kayi Plateau i k'a dɔn k'a fɔ Mamusila ye k'a 8 mars ka sɔrɔ k'an wolowolo terimuso fo kabi Burkina Faso n'o ye Ma Kebe k'a 8 mars Tandiya Wajara k'a 8 mars Ɲamoyi Ture 8 mars yara olu Musu Damba 8 mars Tandiya 8 mars olu ye douaniya kɛ ka ba gasi k'a la ayiwa a bɛ hakili jigin kɔrɔmuso la Jɛnɛba Kɔnɛ k'a 8 mars o bɛɛ 8 mars ani grand sœur Masiriya Tasayi Madame Touré Lɔbɔ Tarawele ayiwa k'a 8 mars i ye belebele dɔ wɛrɛ tɔgɔ fɔ ndesaani a barika la Yusu a tɛ ban fɔlɔ muso bɛɛ an balakaw bɛ a bɛɛ bɔ nin fête Ami Gino Bayini Fofana wala c'est ça Maya wala Simon wala ani Tata wala a banna Yusu kɔni wala Yusu kɔni Adel fana ka 8 mars fini y'a minɛ dɛ a y'a minɛ dɛ fo b'a kɛra nunkɔrɔla kɛmɛ i ko dɔrɔmɛ 1 di wallahi ba bɛ ka i den k'a suɲɛ k'a filɛ a b'a filɛ i b'a fɔ k'u ma bɔ ɲɔgɔn ka so ne de ka i koyi wallahi ne de ka i koyi Tata Jawara Moro Sanɔgɔba k'a 8 mars an ka tɛmɛ ni fasiri i ye foti kɛ bamanankan Tata Jawara Moro Sanɔgɔba Madame Kɔnɛ Tata Jawara i ye foti kɛ bamanankan Moro Sanɔgɔba k'a 8 mars bon i b'a sɔrɔ a bɛ ka muɲamuɲa san nkalon kan i bɛna waliden bila muɲamuɲa na nkalon kan i fana sa nin dabila 8 mars in na sa Moro Renouveau muso a bɛɛ lajɛlen k'u 8 mars o n'a ka kan Moro a k'a dɔn a bɛ ene banata Imam Leclerc Mahamudu Dogo i k'a dɔn très respecté Moro a k'a dɔn min ye Mahamudu
Dugo ye ko jɛkulu dɔ bɛ yen jɛkulu min n'u b'a wele ko Jigiyakura olu ka kɛnɛ kan Mamu Diko k'a kuma na dɛ ka dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la a ko k'ale ni maa si tɛ ɲɔgɔn na ani M5 RP k'ale no olu ti ɲɔana ani semasi ale do olu ti ɲɔana moro ale ta jamana ko de ye Mamu Diko a ye nin kuma fɔ ale ko a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko ale ye Ibrim Boubacar Keita n'o y'a kɔrɔkɛ k'a y'o kɛlɛ a ka dɔn jamana marabolo ko jugu la ka dɔn awa min ye o kɛlɛlen o binnen ale kɔni taara ka misiri kɔnɔ ale kɔnɔ ko a ka dɔn malidenw n'an lajɛ ka bɛn ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko awa ka dɔn o de tɛ se ka kɛ ko jago ale ka bɔ a ka bɔ n'o tɛ an tɛ ka bɛn dɛ an tɛ ka bɛn bi an tɛ ka bɛn sini wa bɛn yɛrɛ ɲɛda t'an kun ala hali a sini ma a tɛ sigi n'a ye M5 ko ɲɔngirilen do semasi ko o bɛ bisi basa la PRVM faso ko o yɛrɛ e k'o ma ci de PRVM faso ko kɛ ko yɛrɛ ma se fɔlɔ a ci ka yɛrɛ kɛ daminɛ na a baara o ye faso ko ye bilen Moro a ko awa min ye kabiri kalafili daminɛna ko san ka dɔn awa min ye 92 ko ni adama ka gagné min kɛra ko kalafili ɲɛnama kɛ Mali la koyi k'a bɛɛ lajɛlen kɛra awa ka dɔn min ye ko sugu dɔ ye min ye Musa Leclerc Mamu Diko a ko ni y'an ka jamana jateminɛ 100 o t'an ka mara kɔnɔ o ma tɛmɛ ka bɔ yen Imam Mamu Diko a ko 2020 ale a kɔrɔkɛ Ibrim Boubacar Keita ko juguya t'u ni ɲɔgɔn cɛ koyi ale a ka dɔ kiri min bɔ a la ko hali bi segin bɛ ka kɛ o kelen kan min ye a bɛ ka dɔn Musa Leclerc Mamu Diko ye Badalabugu alimami i ka dɔn a kumana dɛ a ko hali bi a ko awa min ye ko jamana tɛ ka mara ta jamanadenw ka fara ale ka wulikajɔ n'a ka kɛlɛ ye min ye i ka dɔn jamanadenw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ko n'o de kɛra awa an ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɔgɔn bolo minɛ ka min ye min kɛ min na bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ ka dɔ bila dɔ ye o tɛ kɛ o an diinɛ n'an ŋaniya yɛrɛ tɛ sɔn o ma a b'ara Moro ale kɔni bisa min ye a bɛ ka dɔn transition min filɛ nin Moro a kuman'o kan ale kɔnɔ ko a bɛ ka dɔn u n'a lajɛ ka bɛɛ lajɛlen wele ko nka o de ma kɛ ko a bɛ ka dɔn u ni maa si ma jɛ ka sigi k'o kɛn bɛ fiɲɛba ye a kumana ko président min kɛn bɛ k'i mabɔ maaw la n'o bɔra ye ko premier ministre fari fagalen o tɛ mugu ya n'o bɔra ye ko ale vice président ko ale yɛrɛ a bɛ dɔn ko o sigikun yɛrɛ t'o la Musa Leclerc Mamu Diko i ka dɔn a ko nin kalo 5 filɛ nin ko maa ma bɛn ye jamana in kɔnɔ ko kalafili n'an taara kalafili la ta ko bɔnɛ k'a sanni ka bɔ an ɲɛna an dun bɛ k'an sɛnsɛn ka taa da fɛ o a baara bɛɛ tɛ k'i jɔsen labɛn ka ban nin kɛra kɛnɛ kan min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Jigiyakura olu ka awa min ye kɛnɛ maa Jigiyakura jɛkulu min n'a ɲɛmaa bɛ Fuseni Abiyan Gindo bolo n'u sera ka k'an jigiya a bɛ fisaya dɛ Dawuda Sangare n'ale ka fasire a ɲɛ bɔ ne bana kɔnɔ Ala k'u kɛ Jigiyakura ye amina rabi kana kɛ jigi tiɲɛ kura wɛrɛ natɔ amina rabi fɛn dɔ don fɛn ninnu a n'a sina bɛ ɲɔgɔn kɔ la sirène jigiya tɛ jigiya don la sirène Yusu b'ale ta nin ye siranin ta i k'a dɔn jɛmu fanga kunkan ko kibaruya ye nin ye ko kaw jim ka ne ma farati i k'a dɔn ko farati b'a bolo transition in kɔnɔna la kaw jim bɛ farati la transition in kɔnɔ wa ko maa min yɛrɛ don farati de fana don transition ma ko kaw jim ye farati de transition ma wallahi ko min ye i ka dɔn maa tɛ minɛ cogo dɔ Isa Kawuji min na a dɔ la fasirikɛba Ade do Ade ka fɔ la i ka dɔn k'a fɔ ko maa tɛ minɛ cogo dɔ Isa Kawuji min na ayiwa i b'a ye k'a fɔ ko kolonɛliw bɛ k'u yɛrɛ jɛgɛ ka bɔ a kɔrɔ dɔɔni ka ti kolonɛliw k'u bɛ ka siran ni maa masina in ɲɛ ka ban koyi ko a kana na kɛ kungo ye olu bolo u ka furancɛ fanga in kɔnɔna la ko an bɛ yɔrɔ min fɔ sisan min ye i k'a dɔn kuma lasela kɔrɔ ye Imamu Mamu Diko tɔgɔ la i k'a dɔn ko a dɔ la ka ale kelen ale de kulekan bɛ ka bɔ Mali fa bɛɛ fɛ bi wa yɛlɛn bɛ bili bɛɛ sanfɛ a bɛ welelele la ko yɛlɛma ko bɛna don transition o ka i k'a dɔn taabolow la ko o bɛ kɛ sababu ye ko Asimi Goita ko k'i kana bɔ min ye jamana ɲɛmaaya sigi o kalata nɔfɛ 2022 san na Yusu ko i k'a dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ la ko min ye i k'a dɔn maa ɲɛmaa danga ye n'o ye vice président ye ko hali n'a ka d'a ye ka Mali mara ayiwa ko a kɔni m'a fɔ a dajɛ la fɔlɔ maa si ye wa k'a ni Kawuji ma nin kuma fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ fana Asimu awɔ
adani akawji ndama jala adama jala wa est-ce que aya foi est-ce que aba kalama yere kuma bidi aba kalama ayi akumi chama foko imam ko te kaso imam ta kalama oui c'est parce que o da kun gele ne be asimu da parce que asimu fle ne bi asimu be Tombouctou ni nguni gawo ni nyonje ato re soro ka fen voye folo o be yala o ba ka mu salo la wolo masi tabaw ni nyonje o be fere be la jele ka kele bana o ka ta ka kele chew kolo do ka dusu dula o ale la me kulo to kun folo ko ani gon me nafiya ke ma ato aki nyeble ne ubi aki nyeji mai wala ma re hakli sigile folo awo Ogma Yusu ibaye ka fo ko minye ka do ngwe ngo 4e vice-président conseil national de transition ale de ngwe wakabe ka kolosi wurudi wo ka wurudi abe ka wurudi a retola misiri de kono bi okmana ko mi ka do ka fo ko akoni ba do ni Asimu Koita ni okere ka do ka fo mashi oshie ani ka do CNSP o ma o fenve mona kenye maye a refe ko ale tana ye ulu kerefe ko kaujim ibaye ka fo ka be ka do tasuma shibe chimbi abeka tasuma shibe tugubi ko dogo kun temene ikado kumbe do sinfe no ye nyana je doye 8 marsi o nyana je do kun sigile do dogo kun temene anu ko ngawo muso de wele wa ko nyana je do kun sigile do dogo kun temene ko asigina kana ikado ka jira ka fo ko absiga ke ko yelema ko bina ke transition tabulu la ka klale ko aka one man show la ayre ka klina nyaga aklale ko nyaga ina ma kli nyaga ko kuma ka ujim ibai ka nyinana ka fo ko karoti ko ni mone do ale bolo ka ba burala atoy ka munyongo wala maka taka henemu ibai ka fo kale misiri ikado imam digo ka misiri ani kansunjata ka yo de do nyona ka soro kele unte wa yo sira bukele kele misiri ni kansunjata ni nyonje o kuma ko minyi ka do ko aya damine ni ka ikado ko kokoroma do taka ikado maka cheboya sigere kaba o mi kanda ma uma kuma fo nga be ka ikado o ka ko kolo do kaba ko na ke cheboye no ye Asimu Koita ye o kuma na kuiba ka fo ko adola ko o red damne ni bicha afe kwa aka ma kolo grife kunye ademe ba jonjon ye ko bela jele nya afoni gafli ko ma folo mi re ya afoni gafli ni ga bugubugu ko ko ngera Imam Mahmoud Diko re de folo o ko ni ya bla re de PPO o kuma na mi nyi ka do ka fo ko ama o te bala na ko ko mi nyi ka do ma bacha mantumbe emerumbe dibila oluti ye o kuma kan dimme ka do semasi konala ko lu fana na ka tabulo ye semasi mawo olu fana ye labenge ninga ni chekele infoni gafli no isa ka ujimi Imam Diko ko ale re ka do ka fo ay do ke o manunu ye ko sebe munu nye ka ujim foni gafli ku yake ni Imam Diko ka do da ka do haklina ye o kuma na ko kuma la sila koro no ye imam ga kuma la sila koro ye ka be ka do ubena jile na somi ka fo kai fur de ku nyela ayu bela jile de malasa ka sura na dinna nganya de kuminyona o kuma na ko minye ka do ko imamu kale ko ka sigina misiri kono Ibrahim Boubacar Keita ka fanga o nyongrile ngoroko o ko Imam Diko ka tunye keneto ni nche mbulo ko anyana ka na sa mine kola o ko Isa ka ujimi ko ala ni tanyini nado ko agata yini ngo jugu ko yato amase ako mine kola o kuma na ko kuna fundo ya jira ka foko jere do sinfe ko ikado ko tabali gushira aye ngwe minye ikado ka fo politiki mamunu mbe M5 RFP konala ay ko minye ikado oluka tabulo e ku ye tabali gushi aye abulo ngwe ku ya jira ka fo olu masiri tabaw fana olu munun gusigale do Isa ka ujim na ka be ka ko bela jele ke Mahmoud Diko ode ye ka be ka beke ode togola ka be Mahmoud Diko ka ci de la ay kulu fana na ye ka fo o te ko o ko minye ka do kosaina iba ye ka fo ko minye ka do ka fo le labana ko nununa ko ale de na do nunun kuna ka fo ku ka politiki ma bela jele bla kerefe wa ikado akera ikado soro rasu nyana no olu masiri tabaw ye ko Imam Diko ka ci ka ne ba da ka soro o ya ire haklina ye Isa ujim ka be yoro minay ko bi ka laban be bi ayre ka jandale unde konnala ay jamunu nda ka ayre de bina bi o konnala ayre ka jam blale Imam Diko ko kele ko ka haklina dino e manifesti o sebe bole ko blaki bay ka fo kay ni che ngoni de kerefe ka to na tabulu fanshi maye o sebe konnala o ko agule ma yoro e jume nye ibay ka fo ko ka balaka bo munum be ka kla ka fo ka be ka kuma imamu togola ki ka do ko kera sababu ye fe mi ka do ka fo wulu masiri
kutabaw ye olu tun sigara a la kosɛbɛ k'olu yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko ni kumalasela kɔrɔ Imam Diko tɔgɔ la k'a filɛ k'a ko kelen ta k'olu sɛgɛrɛ k'olu laban de bɛ k'u farati a la ko k'u méfier u bɛ k'u kɔlɔsi a la u bɛ k'u farati nin maa kofɔlen in na ko ni Asimi Goïta o fara CNSP maa tɔw bɛɛ lajɛlen kan k'u si tɛna jɛ n'a ye tuguni k'u gundola ko kalifa nin cɛ in na ko sabu ko gundo marala tɛ ya ko désormais a bɛ nɔnɔ min dɛ ko ni Asimi Goïta ko ale bɛ nɔnɔ de min yɔrɔ anw tɔw bɛ asi de min ayi lemurukumu anw min ji lemurukumunin de ma y'anw kumunen don tɔ wa ale ka nɔnɔ min fɔ a bɛ jaba a bɛ dabaya pɔnpɔ i b'o k'ale de e bɛ nɔnɔ min a bɛ bɔ misi min na dun o b'a yɛrɛ fa nɔnɔ bɛ bɔ misi min na dun yanni k'a sɔrɔ ka min n ko bɛ maa tu o misi tɛna kɛ arijinɛ na n ko misi bɛ maa tu ayiwa e dun ko di nɔnɔ misi in bɛ joli de to ala ka nɔnɔ bɔ a banna ale ɲinɛ n'o kɔ ale bɛ ale bɛ nɔnɔ min jɔn bɛ joli min a bɛ kumabaw fɔ maaw ma jɔn de bɛ ka joli min a k'i bolo sin o la a kɔni est ce que imam m'a bila poubelle la sa a y'a lâché de ko k'a écarté et tubabukan in na mɛn dɛ ko ni Asimi Goïta ni les autres membres du CNSP n'accepteront désormais de se confier à Kawjim qui ne sait pas tenir un secret. Ni ye ko ye dɛ a da labilalen don o tuma Ade ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ sirɛni kɔnɔ Yusu ka bidon bɔli don Moro an ka taa groupe commerce la o ka kɛ Ablaye Mayiga awɔ an ka taa fɛ aw ka dɔn Madame Mayiga awɔ Mariamu Jalo an b'a fɔ yan nka 8 mars fo y'a fɔ pharmacie kɔnɔ o tuma Ablo kow bɛ cogo di i bɛ gwa la a fɔ an ye a bɛ ye tasibila an b'o lase Fatumata Sire Jakite ma yan muso cɛsirilen don Moro a taari da bi a bɛ tiɲɛ so min ye a bɛ k'a dɔn hali bi 8 mars an b'a kɛrɛnkɛrɛn ka taa Madame Dambele Wulematu sɔ an bɛ 8 mars kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin ale ma ka fɔ présidente don ka fɔ ko yɛrɛ a tiɲɛba ye jɔn de kɔrɔmuso tɔ ma ferekelen bɛ kafo ko la mun kafo muso ninnu taara kɔrɔmuso yɛrɛ de ye gasi ye n'o tɛ tiɲɛ na kɔrɔmuso tɔ ma bɛ ka min wa mun kafo kɔni ale de b'a ci parce que a kɛra ministériya ye a tɛna se ka segin kafo la bilen wa Moro b'a f'i ɲɛna ale de ko n tɛ démissionner ko je vais pas démissionner i bɛ k'a gɛn a fana jo don koyi maaw kɔnna ale ɲɛ kafo marali la u ma kafo da olu tɔgɔ kan u y'a da mun tɔgɔ ko mun kafo a fana ɲɛna kafo y'a ta ye fana tiɲɛ a jo don kɛ a kana kɔrɔmuso kɔrɔma jɛ mun turu sɛri aw de ko mun kafo bɔ a kan a tɛ se ka bɔ yen bilen dɛ kɔrɔmuso tɔ ma jɔ y'a ta a bɛ se ka bɔ Wulematu kafo kɛ n'o fɔra don min kɔrɔmuso tɔ ma bi jɛ a ta kɔ a b'ara u k'a fɔ Wulematu kafo a b'ara n'o tɛ mun kafo mun kan n'u bɛ ka kafo fɔ kɔrɔmuso ma a t'a bila dɛ a b'ara an ka taa fɛ a jo de ye kelen ye dɛ Moro nin ye fiɲɛ kura cilen ye fure kura min n'an bɛ se ka fɔ Mali politiki bondanko kan dɔw y'a faamuya o i k'a dɔn URD ale a k'a dɔn jɛkulu min bɛ n'o b'a wele ko Mali en action Mamadu Igor Jara Union pour la République et de la démocratie Mamadu Igor Jara a k'a dɔn a n'a ka maa jamabaden olu kɔni taara ka Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Moro ninnu kɔni taara ka taa fara URD kan k'a fɔ awa dɔwɛrɛ de dɔn awa min ye a bɔ meya yɛrɛ tɛ yen bilen a kɛra URD min ye Mamadu Igor Jara i ka dɔn a ye layidukan timɛ layidukan min n'a y'a timɛ o tɛmɛna a k'a dɔn Ala ka hinɛ an kun siranna n ko Sumi fatura n ko saya man jugu fɔ jɔnmɛn kɔ maa caman b'a kɔnɔ koyi nka ninnu minnu nalen filɛ fara kan dɔ fara dɔ kan o b'a bugu o kuma IRD a kolo donna Moro a k'a dɔn Mamadu Igor Jara a kɛra hɔrɔn ye koyi layidukan min n'o tɛmɛna ni Sumala Sise cɛ Moro k'a dɔn awa min ye o layidukan a y'o de bato Mamadu Igor Jara i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Moro a k'a dɔn Sumala Sise min ye a y'a ka candidature kɛ waati min na IRD awa min ye conseiller ala député olu de ɲana ma a k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la ka bolonɔ bila kɛ sɛbɛnna walasa a k'a dɔn a bɛ se ka kɛ candidat ye cogo min na o Mamadu Igor Jara kabini waati a k'a dɔn a y'a fɔ Sumala Sise a ko Sumala Sise e ka parti ne kɔni bɛna n ka jɛkulu n'o ye MA ye an bɛna bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye
ala fatule ko ay ladu time ni yake mado ya be janfa ke wa ko sumi champion te bila la ka hina la ko akoma bo moro ay ladu time mi awgado aka mino aka mo yuka mina bele jele che ningu kunda IRD ka mi Mamadou Igor Jara ma abse ka fo akara ministre de l'économie et des finances do bora ministre de l'énergie ikado kurango ministre moro bi mi nyeselege nani bangi bado o jabala be Sénégalais mi awgado angani awa technocratie anga awekado grand commune de l'état Mamadou Igor Jara awekado akoninge meki isigie moro abika ka barake afay ko afet deg na wolof bro mi Mamadou Igor Jara ikado atarafara awekado tege di nyama parti kan no awekado IRD Mamadou Igor Jara ikado samba flonita anishegi aduna kalafli sira fe koy alani IRD maw moro kolu de aka parrainage ke wekado mo ba ko to shila ay jatimbide ke mi URD mi ma baw de ba kono ma kolo gerunde ba kono wa ma kala ne baw ba kono mi awekado minye ali jamana tigu ninu bela jelebe yerde kono gondo ake kwale mbabi akwale ko kaburula bana ngunu ndogo akwale foga kotro mabo abe yerde la ndo andu bro mi Mamadou Igor Jara laiduka aya time mi awkado aya atale aka minonje aka mawfana ko nyere la mi awkado ambe munyini awkado ambele jele kata IRD la mi awkado Mamadou Igor Jara mi awkado aka mawtale Mamadou Igor Jara ere ka fola ako mali awkado nanya famia anti segefiu nan fara la nywanga ambi awkado femba amba wuli katora masigi na ka wuli ale de gafe glan ka fo ko c'est possible au Mali a bena la la ika hagla jigina ale de ya gafe glan ya ka yirana ka be se ka ke a be se ka nya a be se ka be malla ya abara abete mo ka mo gafe ngala ba kono godo Mamadou Igor Jara ikado nyere la ko makala ne mbado ni jati mineke ikado atara wati mina yerde mawfana ulu ya bismillah ni bonya ni karamba mi avkado nyere la mi yerde ko nay ko absika ke ni ikado ni ma ko fale mi vlele no Mamadou Igor Jara ka absika ke sumela si se noroblay akone alna makai dirigete mana ali munun soro nu farala nyonga ube no bokola de abe makulu grinde yo ma famille ma nyama jolew maître de Mataraore be grand frère Koroba be ali Kulubali mer communiste mer Koroba grand frère Koroba fana be Saliku Sanogo ndo ake kwalemba be moro wallahi mekelen fiyena Saliku Sanogo ngo professeur do Saliku Sanogo ye ma jenyo te fo mama professeur igake magwanzan de Saliku Sanogo moro dambe tigido ati dogolo kabina la kandana aya ka ministre beke amadeli kasigi men ya katabulu ibado c'est mon parent nganyira na nyema kenani abana sabu ni Sanogo faka dodi wa kono moro mi chera la bi amse ka fo Mamadou Igor Jara tare laduka mi no teberani sumela siseche laduka aya bato alere koko sumela sise abe so bi sumala sise ku ma ladrile ma kala neno wa jamana kanumba kundo ni awkado sumala sise ka to ali imwala ka ye binga jamana nye ka dugolente ma shila foni yitugu wani mbamuru aka uka bara ubane la jibura maga fanga wati amako doa awo uklala ka sotige ni ka sotige ni sena matigu bechi amakaka na akoka kainta awo kakai awo okara akoko bete ko be abara kan kunle na utekle akalenga bom abole ministeriala ko be kera ka mogo be blakata no fe ka ngana tuguni fanga mimbe siena ale yere dambe te soni fanga infe barama abana agoka kainti o ke mandi mal den fede ala ka nguna ja do bitu yere mashu do be ga wele olu ba fo ka kai abana mauti kelenye abana moro upma awkado Mamadou Igor Jara mi nyera la mi ko yerde mako e ka bismillah ko gashita la saha le témoin mi aketa n'ale ka fasiriye anyambo le témoin ngono
le témoin ni ale bla i b'a ye k'a fɔ an bɛ indicateur de renouveau ta tuguni n'an y'ale ta min ye i k'a dɔ dabiya mairie ala la ko bɛnbɛnbɛn ni janfa min tun bolodalen don ka ɲɛsin a ma ko bɛnbɛnbɛn in kɔnɔ farala tɛ piyan baba sisɔgɔ baba sora i b'a ye k'a fɔ yusu maa min ka nɔbila ye nin ye yakuba dunbiya don lɔfɛn bɛ dafɛn de o ko wasolo ale kɛn bɛ ka fasiri ko bɛnbɛnbɛn min kun talen don ka baba sora sɛgɛrɛ ko bɛnbɛnbɛn kɔnɔ farala ayiwa ko sɛbɛn i k'a dɔn k'a fɔ ko a jirala ko baba sora n'ale ye dabiya maire commune rurale min ye dabiya ye ko a ye i k'a dɔn walansɛbɛ k'a y'o bila ko démission ayiwa ko politique maa dɔw bɛ yen n'o y'a jɛɲɔgɔnw ye n'o ye RPM politique maaw ye u y'a jira ko futange baba ni sigisɔgɔ ayiwa ko i k'a dɔn ko u tun bɛ fɛ ka taa maa wɛrɛ de co ko baba sigiyɔrɔ la k'a sɔrɔ i k'a dɔn o yɛrɛ n'a manga o tɔgɔ de fana ye ko Modibo Keita tɔma ko f'u ko wajibi co ko baba ni sisɔgɔ a sigiyɔrɔ la ko ministre min bɛ yen n'o ye i k'a dɔn mara ani mara tanbabɔ o ministre o ko ɲɛnabɔ ministriso ye n'o ye lieutenant colonel Abdoulaye Mayiga ye ko n'o ka keguya n'o ka ɲamada tɛ ko u tun b'a sɔrɔ nin ko in na koyi k'ale nana ko in fɛsɛfɛsɛ ni k'a jalatigɛ ka kiiri ko o bolodara min ye Kayi tribunal ye o kumana ko tribunal administratif Kayi a kiiri bolodala ye ko ka tila ka kiiri boloda tribunal de grande instance n'o ye kɛɲɛbata ye a bolodara nin yɔrɔ kofɔlen fila bɛɛ lajɛlen na ko maire kura ko ka t'o sigi commune rurale kunna n'o ye dabiya ye a kun bolodalen don k'a bila tarata nata la mars kalo tile 9 Yusu k'a bɔra dɔgɔkɔrɔ ko k'a bila waati wɛrɛ la ko ministre ka ɲɛmada n'a ka keguya ko de y'an kisi ni kɔlɔlɔ in ma koyi min ye administration territoriale la ni décentralisation lieutenant colonel Abdoulaye Mayiga ko kɛrɛnkɛrɛnya k'ale de ko don ko n'a kun ma kɔlɔsili kɛ ani k'a dɔn furancɛ fanga o marakɛbaw ko n'u tun ma kɛ maa kɛw ye u ma kɛ kɔlɔsilikɛlaw ye ko u kun tɛ se ka ni janfa in kɔnɔ fara koyi k'u t'u yɛrɛ tun bɛ don janfa in na k'a sɔrɔ u t'a dɔn ko u kun bɛna kɛ gɛlɛya wɛrɛ ye anw ka jamana kɔnɔ nka gɛlɛya fanba tun bɛ digi dabiya commune de la ko sabu olu kun tɛna lafiya sɔrɔ nin ko in na nka ministre ka keguya n'a ka ɲɛmada ani furancɛ fanga n'o ye transition marakɛbaw ye u ka keguya de y'u bɔ nin ko in na ko n'i y'a jateminɛ ko kalata min kɛra kabi 2016 san na a y'a sɔrɔ i k'a dɔn parti min n'o ye RPM ye o candidat o tun ye i k'a dɔn nafolotigiba ye n'o ye i k'a dɔn futange baba ni sisɔgɔ k'ale sugandira ni k'a kɛ dabiya maire ye a ka dangan fɔlɔ n'o ye Mahamadu Koyate ye ale tun ye kodɛm o fɛrɛtɔ maa ye o fana kɛra ale ka dangan ye ko min ye i k'a dɔn kɛnɛya ko nasira dɔ la o kɛra waati min ko maire ye ale y'i k'a dɔn bolonɔ bila ka di jamakulu dɔ ma n'o ye délégation ye k'a jira k'a fɔ ko a b'a ka dangan o bila nɔ la fɔlɔ o ka kow ɲɛnabɔ sabu ko farigwanin bɛ k'a ɲɛkɔrɔ se o kumana o de tun ye Mahamadu Koyate ye o kɛra i k'a dɔn uti kalo tile 8 tile 6 2018 san na Yusu k'i b'a ye k'a fɔ ko nin ko a kɔni tora senna ten fɛn min k'a dɔn k'a fɔ maire ye a dɔ la ko min ye k'a dɔn tɔndenw ye RPM tɔndenw ko olu kɔni ma se ka jɛna o ko ye cogo si la ko min ye dabiya maire ye a ka dangan k'a k'o bila a nɔ la k'o ka kow ɲɛnabɔ k'o ma se ka jɛn'o ye cogo si la ko k'a sabu kɛ fana k'u ma sɔn ka i k'a dɔn kɔkɔrɔma donkɛ ka ɲɛsin alliance ma n'o ye ADEMA RPM ye min kɛra kalata ye 2020 o kalata o kɔnɔna la 2020 o kalata o kɔnɔna la wasadensigi kalata min yɛrɛ kɛra jamana in balawu bɛ wuli sabu ye ko o ma sɔn o candidat kɔkɔrɔma don ayiwa fana tɛmɛnen kɔ k'u tilala ka mun fɔ yaasa ka ɲangili ta ka maire sɛgɛrɛ k'o ɲɛ gan dɛ i k'a dɔn o y'a ka dangan min sugandi k'o ka a nɔrɔ bila ka baaraw ɲɛnabɔ ayi k'u kun bɛ fɛ k'o fana furan ka bɔ yen tɔnden minnu bɛ RPM tɔgɔ la ayiwa k'u kun nana n'i k'a dɔn maa kura ye ka sɔrɔ ka fasiri kɛ Baba Sora tɔgɔ la k'o ye démission kɛ ka taa n'o ye préfecture la Keɲeba ka t'o di yen nɔ o yɔrɔnin kelen bɛɛ lajɛlen na olu fana ye o ko ta k'o don ba la k'u b'o sariya sira taama k'u bɛna maire kura o sogololi ko kuma fɔ ni ka n'o sigi dabiya kunna o de tun ye Modibo Keita ye o fana ye RPM maa ye kuma i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye nin ko ye k'a kɔnɔ kɛra kiiri ta ka segi caman ye o kiiri ta administratif min bɛ Kayi u taara n'a ye yen nɔ olu ka sɔrɔ k'a lajɛ ka préfet ka hakilina talen n'a ka ŋaniya sirilen ta ni k'o bɔ a ma pewu k'o tɛ bɔ o fana min bɛ i k'a dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔ o fana min fana bɛ démission ko fɔ n'o ye Baba ni Sisoko ka démission ye ko tribunal de grande instance min bɛ Keɲeba o fana y'o kiiri tigɛ k'o jɛya k'a sɔrɔ Baba kuma démission sɛbɛn ko dibidibiw de bɛ ko in na ko hali n'a y'a sɔrɔ Baba ye démission in sɛbɛn ko kiiri n'a nasiraw la ko maa dɔw donna a ko la ko k'a bama yɛlɛma cogo dɔ la k'a ko bɛɛ lajɛlen nangamu k'u bɛna ministre don fili la k'o don u ka janfa kɔnɔ administration territoriale décentralisation ministre ale kɔni k'u y'a ye k'a fɔ ko o tɛna don u ka jan na k'u ka ko kɛra u bolo gansan ye wa a kɛra fu ye o ye maa min lasɔminen don maa lasɔminen
somini an t'a fɔ ko ye suba ye wa ko maa la somini maa kɛ kun ye la somin de y'a to minisiri bɔra ninnu ka janfa in na o kumana a y'a dama sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ ninnu ta kɛrɛfɛ a ma fɛn f'u ye ka taa bolo da ko kisɛ ka tiɲɛ a bu ni kolo bɔ ɲɔgɔn na minisiri bɔra o kalama min kɛ i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye kunnafoni labanw ye olu y'a jira k'a fɔ ko maire kura min n'u tun y'o ta diliba k'u bɛ t'o sigi n'o ye Yɛrɛ to ama ye Modibo Keyita k'a ko bɔra dɔgɔkɔrɔ i k'a bila waati wɛrɛ la o yɛrɛ ma fɔ maa ye fɔlɔ Yakuba Dunbiya ni y'ale ka i k'a dɔn nɔbila sɛbɛn y'a bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ Yusu ka bidon bɔli don Moro Ngabakɔrɔ dura yɔrɔ ne tuma maire tanu yan ko sɛbɛn to Amadu ntɔma maire nin bannen maa dɔw bɛ yen maire kɔrɔ min tun bɛ yen u b'a wele cogo dɔ la ko Maliki Maliki a n'an ka ko n'an ma kunnaja ani dɔ bɛ yen ko Salimu ninnu b'an ka commune du bɛ dura commune ci a ka kɔn ka wuli dɛ u b'a dura commune ci ayiwa wallahi Gabakɔrɔ dura u b'a commune ci a kana sigi k'u ne kɔni bɛ welekan min bila hali ni n'u kan bɔ sini maire min bɛ yen ko Maliki ani Salimu tɔgɔ dɔ bɛ yen Gabakɔrɔ kaw n'a ye ninnu ta a y'a yɛrɛ fa a f'u ye dɛ an b'a f'u ye dɛ u bɛ ni k'an ka mairie ci bi Modibo Dambele bannen ala su ma da fɔlɔ est-ce que Allahu akbar dayɔrɔ ka bɔ jɔyɔrɔ ye maa si tɛ giri dayɔrɔ ka fɔ bɛɛ ko jɔyɔrɔ wallahi n tɔ ma dabila dayɔrɔ kɔni na Gabakɔrɔ dura tolen kɔ retard la Maliki in de dɔ don e hakili tɛ Bacile yɔrɔ min ci a to a kun b'o la Gabakɔrɔ dura ka lotissement kɛ fu ye ka dugukolo ŋanamu kɛ Maliki in don ale ka waati n'a ma farati ni maaw tɔgɔ sera a tɔgɔ masuran kunna an b'an pan kunna dɛ a b'an pan kunna sabu o kɛra dɔw la yan dɛ dunkojugu Maliki Kulubali ko k'a bɛ dunkojugu bɛ tɛgɛ da tasuma la n'o dɔw tun ye suran ta n'u sera u b'u pan Moro an ka fasiri ta Wagadu an b'ale ta i k'a dɔn sibiri don février kalo tile 21 san 2027 san 2021 Maga hakɛto min ye association dɔ bɛ yen association Mali kanuya Moro commune urbaine de Kalabankɔrɔ nin min filɛ nin i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ awɔ ballontan min bɛ yen n'o ye Kabala ballontan kɛnɛ min ye a k'a dɔn u ka président min bɛ yen min ye Masama Dunbiya ye ale ba a ko bɛɛ lajɛlen ma ɲɛmaa la Kalabankɔrɔ barikala Moro Kalabankɔrɔ min ye a ka dɔn maire y'a jira n'o ye Kalabankɔrɔ maire i ka dɔn dɔwɛrɛ tɛ Adama Cɛkura Jara min ye a y'a jira k'a fɔ coordinateur coordination fɛn fɛn bɛ yen ani ma olu ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu kelen ye walasa a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye wulikajɔ bɛ se ka kɛ yiriwa bɛ se ka kɛ a ka dɔn Kalabankɔrɔ cogo min na maire yɛrɛ ko a ka dɔn nin ye ale nimisi wasa ale yɛrɛ a ka dɔn awa min ye nin nisɔndiya ale kɔni b'a fɔ min ye a ka dɔn min ye coordination min bɛ yen n'o ye association ni mouvement faralen ɲɔgɔn kan walasa a ka dɔn ka basigi ani bɛn ni kɛlɛ o la na a ka dɔn Kalabankɔrɔ i ka dɔn ko a hakilila ɲana kojugu min ye a ka dɔn nin maa kofɔlen ye Kalabankɔrɔ ale maire ni a ka dɔn o ye Jarakɛ ale kɔni y'a jira k'a fɔ nin min filɛ nin min kɛ sababu ye i ka dɔn waleya cɛjugu dɔw bɛ yen ani ka dɔn ko dɔw bɛ yen olu bɛ se ka dabila cogo ye denmisɛnninw ka faamuya k'u bolo di ɲɔgɔn ma min ye a ka dɔn Masama Dunbiya président coordination ale kɔni a y'a jira k'a fɔ ale kɔni dalen don a la min a ka dɔn k'u ka coordination min filɛ nin n'o ye a ka dɔn sema MALIK ye i ka dɔn k'u kɔnina ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min b'a to i ka dɔn awa min ye yɔrɔ yiriwa bɛ se ka kɛ cogo min commune na min a ka dɔn Dunbiya y'a jira k'a fɔ awa min ye u ka président ye denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛna ni bɛn ni kɛlɛ ye wa i ka dɔn bɛn ni kɛlɛ tɛ ka na cogo si la f'u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma wa Moro o de kɔnɔna na sa i b'a ye k'a fɔ awa min ye nin ko bɛɛ lajɛlen k'a kɛra alimamiw a ka fɔ ka taa se dugutigiw ma n'o ye a ka dɔn Kalabankɔrɔ ye o kuma Kabala sa min ye u y'a ko kun cɛ ni min ye u taara ka taa senandolaci dɔ kɛ o senandolaci a bɛɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye a ka dɔn awa teriya ani bɛn ani keleya ani ka espace vert minnu bɛ yen ani yɔrɔ minnu bɛ yen n'o makan man kan k'olu la denmisɛnninw ka se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min ko bɛɛ lajɛlen bɛ don yiriwa sira fɛ walasa olu bɛ se ka matarafa k'olu lakana o kaɲi Moro Gawo fana Maletuku Burama Jawara n'ale y'a président ye k'u ye jɔnjɔn ta ka di a ka dɔn Musa Atayer ma
ala n'a ka fasoden ɲuman ni malikanu ani o coupe min dara bɛn ni keleya sira la Malien tukur Burama Jawara n'a ka délégation Isa Kaba tun b'u nɔfɛ o an ka commando tɛ yan u taara a kɛra bɛn ni keleya kɔnɔ délégation ba Malien tukur ani ministre yɛrɛ ka délégation min a bɛ k'a dɔn ani Gawo notabilité ni bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan min ye Malien tukur ka ani a bɛ k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ka jɔnjɔn ta k'a di Malien tukur Burama Jawara k'a ta k'a di ministre ma n'o ye Musa Atayɛrɛ a bɛ ka min ɲini bɛn ni kɛlɛ o ka sabati anw ka jamana kɔnɔ cogo min anw ka globetrotter b'a kɛnɛ kan le commando Susu Isa Kabasiri bɛ voilà de sani reporter maison a fana a bɛ ka ŋanaya labɛn dɛ a tɛ wuli tile ka kɛ ŋana ye dɛ ŋanaya le bɛ dilan bɛ dɔɔni e b'a nana n'u ka guloki yan kaba mata o tun b'a la koyi nin b'a bolo ka i faransi kɔnɛ de ye layidu ta ko e kelen ko ne kelen ko n'ale nana ka bɔ nara don o don ala k'o don ɲuman yira an na arajo in ɲɛma i faransi kɔnɛ San Francisco Francis ma est-ce que ale tɛ studio tabani de ka a b'o ka o fana ka cɛbɔ dɔ ye i faransi kɔnɛ ni tulo b'a na nara tɛ de k'an ka sɔrɔ gulokiba bɛ na an ka sɔrɔ gulokiba a kana dɛ n'i ta nana ale bɛ dɔ bɔ a la a kɔni a ka bon dɛ ayi kuma tɛ wa Isa Kabata in ta e k'o don k'a lajɛ ba ye tiɲɛ yɛrɛ la nin ye n ka malati fɔtɔ Ayisa ka sɔrɔ a ma dɔn a bɔ wa yafa ma e bɛ taa Burama Jawara ka kɔrɔlen dɔ minɛ o kɔni bɛ sɔn ka bɛn Burama Jawara hali o fana bɛ taa ye hali o yɛrɛ bɛ taa ye den falen don koyi belebele jamajan ko a kɛra ne ye den bɛ taa fa ɲɔgɔn bɔ dɛ fa ɲɔgɔn bɔ den man ca a kɛra dɔ ye ama Yusu mɛ Nouvelle Horizon ta n'i ye Nouvelle Horizon ta sa kiri bulon min bɛ yen n'o ye cour d'assises ye olu ye kiri ta ka ɲɛsin maa dɔ ma k'a binna a terikɛ muso ka Ibrahim Diallo Iba Diallo ko tɛ dɛ an furakɛ tɔgɔ ma n'a jamu tɔgɔ ma Ibrahim Diallo tiɲɛ yɛrɛ la ni kɔni a filɛ nin ye sa dɛ ayiwa Ibrahim Diallo Iba Diallo k'a binna a terikɛ muso kan an furakɛ tɛ dɛ ko san 5 kaso o kumana ko 3 o ye yɛrɛ kɔlɔsi kaso ye a fana tɔgɔ ye Iba Diallo de quoi Ibrahim Diallo kɔni a kɔni tɔgɔ bɛ ko Ibrahim Diallo dɛ anw m'a sɛbɛ dɛ a kɔrɔkɛ b'a kɛ Gawusu Tangara de y'a sɛbɛ a kɔrɔkɛ b'a ma Dunbiya mobili dɔ bɛ ma Dunbiya bolo u bɛ ka katakataninugu la jɔ Dunbiya nana n'a ka mobili ye dɔrɔn ko e fana k'i jɔ yen fɛ non o ye mun ye Kiledu Dunbiya an kɔrɔ lajɛ ka ɲa olu ma kɔrɔ lajɛ ka ɲa mobili fana ye katakatani bɔlen don dɛ ko Sogoba ka fɔlɔ ɲɔgɔn tɛ dɛ a to ta lama don nka katakatani minɛ kun dabɔra Nabila Ibrahima Sogoba kun b'a ta gari galasi kɔnɔ k'a tɛ ka bɔ Dunbiya sɛgɛn n'a ka mobili in kɔrɔ koyi Allah an kɔrɔ kana kɔrɔ ka mobili ni katakatani da ɲɔgɔn ma a dama ɲɔgɔn tɛ dɛ kabi kelen u kana o kɛ dɛ a y'an kɔrɔ dɛmɛ n'u y'o kɛ o tɛ diya a y'an kɔrɔ dɛmɛ a ka ɲɛda kura da sa n'o tɛ Vespa tun bɛ ɲini k'a fa a Vespa fana n'i b'i jɛngɛ k'ale boli a y'i jɛngɛ k'o boli u y'a latilen ni mobili dɔ ye o mobili fana pour que k'o wuli fo n'i ye juru siri o moteur la ayi dɛ o kuma groupe don wa o kana kɛ dɛ o kumana a ye katigi dɔ di kɔrɔ ma kɔrɔ ka ɲi katikati de kɔ a banna e kɔrɔ ka bon a ka jan n ko ne y'a jɔlen ye a bɛ ka u bɛ groupe ni wuli cogo min na dɛ a bɛ ka juru don a ka moteur la mobili moteur la yanni juru ye ka na n ko manuel de tun bɛ kɛ ka mobili fɔlɔ ka manuel don a la ni manuel seginna k'i sɔrɔ ala cɛ n b'a f'i ɲɛna a b'i bolo kari k'i sen manuel ko tile n'o kun bɛnna bi ma sisan denmisɛn caman kun bolo bɛ kari o rapide rapide tun bɛ wuli manuel ye tɛmɛra ye Yusu Nouvelle Horizon ta o kuma Ibrahim Diallo ko san 5 kaso san 3 o ye yɛrɛ kɔlɔsi kaso ye cour d'assises a ye nin kiiri tigɛ ka bɛn ni jumadon ye mars kalo tile 5 tɛmɛnen 2021 san in na o kumana a ye kiiri tigɛ ni ka jaabiw bɔ k'a bin ayiwa fɛn min ye k'a dɔn jaabi min binna Ibrahima Diallo a kɔ kan o de ye jalaki ye k'a fɔ k'a binna a terikɛ muso kan n'o ye k'a dɔn Hadihatu ba ye o kumana jalaki min taara k'a sɛgɛrɛ ko a ka kiiri kɛra ni k'a kiiti o ye janjo masaw ka mɔgɔw fila damaw don ko san 5 i k'a dɔn o kaso nka san 3 ye yɛrɛ kɔlɔsi ye o kumana Yusu a tɔ fila k'i k'a dɔn k'a fɔ ko o bɛ waati a b'o i k'a dɔn ko k'a bali waati o la tɛmɛnen na nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na Gawusu Tangara ale
ni fasiri be o kumana ko kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko min ye nin ko ye bi ko tɛ ko ye k'a kɛra juillet kalo o sufɛ bige o tile 31 k'a dugu jɛ utu kalo tile fɔlɔ la 2019 san na ni 1h du matin ka taa se 2h ma sɔgɔmada nɛgɛ ɲɛ fɔlɔ ka taa se 2nan ma waati min na i k'a dɔn Hadiyatu ba o cɛ b'a ka baarakɛyɔrɔ la min ye Ibrahim Diallo ye ale de nana ka na ko fɔ a k'i kari ka don muso ka sange kɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ a ko k'a bɛ don sange kɔrɔ waati min na a yɛrɛ taara don fɔ so kɔnɔ ka taa se muso dalen ma o bɛ sunɔgɔ la ka t'i kari k'a bɛ don sange kɔrɔ o mankanw de ye muso lakunu o kumana i k'a dɔn k'a fɔ min ye i k'a dɔn muso kununnen i k'a dɔn o y'a ɲini sa k'a bɛ mun de don a ɲɛ bɛ i k'a dɔn maa dɔ la o bɛ fɛ ka don a ka sange kɔrɔ muso y'i pan k'a b'a yɛrɛ ɲini ale gorobasatɔ ka wuli a tɛrɛntɛrɛ k'a bɔ k'a bin i k'a dɔn Ibrahim Diallo sina k'i to a kan i kɔrɔ k'a ngɔni minɛ n'a tɛ ɲini ka fiɲɛ tigɛ waliden na nka muso i k'a dɔn k'a fɔ a fana kolo ka gɛlɛn muso y'i firifiri i k'a dɔn k'i tufa a bolo fo ka taa yɛrɛ sɔrɔ waati min na a ma se k'a sago sɔrɔ muso la o kumana i k'a dɔn k'a fɔ a tun bɛ fɛ ka bingani min ta k'o sɛgɛrɛ jara nin t'a fɛ bolo ko nasira la a ma se k'o sɔrɔ cogo si la sabu muso o ma sɔn abada i k'a dɔn min kɛra muso kunnajayɔrɔ ye a sago ma sɔrɔ cogo si la min ye Hadiyatu ba ye ale kɔni sera k'a yɛrɛ sɔrɔ waati min na a ye boli ka bɔ ka kule bɔ du kɛnɛ na ka duden tɔw k'olu bɔ ko kalama i k'a dɔn duden tɔw maa minnu bɛ du kɔnɔ ye bɛɛ lajɛlen golobara ka bɔ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen koro o y'a sɔrɔ Ibrahim Diallo k'a bɛ sentɛgɛ ni kolaban kɛ u y'a gɛn ka taa bɛrɛbɛrɛma ni k'a cɔmi u y'a cɔmi waati min na u taara n'a ye ka taa di i k'a dɔn brigade min n'o ɲɛsinnen don i k'a dɔn ko protection des mineurs u taara n'a ye yen nɔ o kɛlen olu tigilamaw ye sɛgɛsɛgɛli ta k'a sɛgɛrɛ ɲininkali kunfɔlɔw kɔnɔna la min y'i k'a dɔn kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko Ibrahim Diallo k'a taara ɲini k'a bɛ bi a terikɛ muso de kan a ɲininkalen i k'a dɔn bɔgɔ jeninen ka sa Ibrahim Diallo ɲininkalen a ko jɔn ko Ala ko hali n'a y'a sɔrɔ ale y'o kɛ k'ale kun t'a yɛrɛ kalama k'ale kun gɛn bɛ ka dɔlɔ min ko fɔ k'a bɔ maaya la u ka a ti fo ka gulɔ bɔ a ɲɛ k'ale kun sulenba de don ɲininkana masa ni daji kunba tu koro ni kanga k'ale tun y'o sɛbɛkɔrɔta koyi ko ale kun t'a dɔn ale yɛrɛ bɛ min kɛ bilen ko n'a y'a sɔrɔ ale kɔni ye nin kɛ k'ale ma bɔ a kalama ale yɛrɛ t'a dɔn a taara don sange kɔrɔ kuma min na a ye nin de fɔ o kumana ko y'a sɔrɔ commissariat maaw olu y'a koron waati min na a minɛnen i k'a dɔn k'a fɔ k'a ye manamanakan caman fɔ olu fana ye olu taara di kiiri tigilamaw ma waati min na Ibrahim Diallo i k'a dɔn a kɔni ko nin kɔni kɛra i k'a dɔn kasara de ye k'ale bɔra bari de la ko k'a bɛ taa ka so ko nka ko k'a fɔ k'ale bɔra ni bingani hakilina ye ayi ko o tɛ koyi o kumana ko min ye k'a dɔn k'a fɔ a bɔlen bari la a falenba k'a taara ɲini sa dɔn k'a bɛ taa don muso in kan o fɔlen ko a ye kiiribulon na a ko hali n'o kɛra ko a bɛ se ka kɛ tiɲɛ ye ko nka k'ale ma bɔ o kalama koyi ko n'o y'a sɔrɔ ale y'o kɛ k'a bɛ yafa ɲini i k'a dɔn muso fɛ ka yafa ɲini o somɔgɔw fɛ ko ka yafa ɲini kiiritigɛbaw fana fɛ min ye kiiritigɛlamaw ye olu y'a ko ta k'a lajɛ u ko hey ko Ibrahim Diallo ko kuma tiɲɛ fɔ an ye hali n'i tɛ Iba ye sa i ye Ibrahim ye o kuma tiɲɛ fɔ an ye a ko n'i ko an ka tiɲɛ fɔ k'ale kɔni bɛ yafa ɲini ko sabu ko min fɔlen filɛ nin k'ale ma bɔ a kalama k'ale sulenba de kun don ko k'a fɔ k'ale bɛna taa bin a terikɛ muso ka jala ni tafe bolo ko nasira la ko o kɔni balila ale la dɛ ko nka n'a y'a sɔrɔ ale y'o kɛ wa k'u ka yafa ale ma kumana k'a b'a jira k'a fɔ k'a jɔra a sɔn na hali n'a m'a fɔ ko ale y'a kɛ o kumana min ye kiiritigilamaw ye ko ministère public olu ko ni cɛ in ye jalaki kɛ ko n'i tɛmɛna nin na ko maa jalaki ta tɛ yen ko kalabanjiya kumaw de b'a da k'e sura cogo k'e dun bɔra bari kɔnɔ fo ka taa se muso in ka yɔrɔ ma i ma kasara kɛ i ma balawu kɛ i ma don so wɛrɛ kɔnɔ ko fo ka t'i kari ka don nin yɔrɔ in na ko sulen ko kuma ye tiɲɛ kuma ye ale da wa o kumana k'a ka fɛn wɛrɛ fɔ u bɛ se ka min faamu k'an jɔlen si ma sɔrɔ Ibrahim Diallo da o kumana u ko i ka dɔn ko u b'a ɲangi a lafasabaw n'o y'a ka avocat défenseur ye olu ko ala ka da ka i k'a dɔn min juguba in ma k'u kan k'a magoto ko minkɛla t'a yɛrɛ sago la k'a t'a ka kɛta dɔn k'olu dun ka client ye minkɛla jugu ye ko bɛɛ b'o kalama ko min ye k'a dɔn polosiw ye ko olu ye sɛgɛsɛgɛli ta k'a sɛgɛrɛ tuma min k'u y'a koro k'a ye fɛn caman fɔ k'o bɛɛ t'a jugu ye a ka lafasabaw de filɛ ka nin fɔ nin ye ko nka ko min ye nin fɛn ye k'a yɛrɛ jɔra la ko sabu k'a ye yafa ɲini k'o b'a jira k'a fɔ a ye jɔn ko ala fɔ ko
nga a ma tigɛ da k'a fɔ ko ale y'a dabɔ a kama ka taa kɛ cogo si la o kuma k'u kana olu ka client jalaki min ye k'a dɔn kiiri tigilamaw ye olu y'a jira k'a fɔ k'u y'o fɛn fɔ ko nin si tɛ dalilu ye nin si tɛ bolominɛ jiri ye nin si tɛ dalaminɛ kala yɛrɛ fana ye o kumana ko Jalokɛ n'o ye Ibrahim Jalo ye k'a yɛrɛ jɔra la k'a fɔ k'ale y'a kɛ ko f'a ye yafa ɲini k'o yɛrɛ ye misali ye fɔlɔ o tumana ko min ye k'a dɔn o kun ye san 1 bɛnbɛra a kun k'o datugulen a k'o kɛ nka u tilala ka n'a lajɛ kumaw basana ka se yɔrɔ dɔ la Ibrahim Jalo u ye san 5 kaso pɛnpɛra a kun ko 3 o ye yɛrɛ kɔlɔsi kaso ye a tɔ 2 o bɛ ɲɛnabɔ cogo wɛrɛw la min ye Gawusu Tangara ye ale ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Yusu ka bidon bɔli moro waati korona an bɛ tuti Jawara immeuble Ajakɔrɔba la an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn commerçante don ka foli lase aw ka dɔn min ye Alassane Jalo a n'a furumuso Madame Jalo Awa Eja Basigina Keita Jangina Keita actrice Aluja Mala pièce an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Yusu an bɛ maaw bɛɛ lajɛlen fo bakurunba foli la ko bɛɛ ka foli ye nin an tɛna kelen bɔ foli kɛ ayiwa min ye an yɛrɛ duwakɛ n'an cɛkɛ ɲɔgɔn ye n'o ye Jérôme ye ko Ala y'a ka cɛkɔrɔba miniji dɔgɔya ka bɛn ni karidon ye o kumana an bɛ fara ale yɛrɛ ka duwawu kɛ i k'a dɔn maakɔrɔ ye Ala k'a dayɔrɔ nɛɛma Ala ka badabada dali nɔgɔya n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye ko jɛnajɛw k'o bɛ kɛ ka bɛn ni bi wulada in ye Ngoloni na a bɛna kɛ i k'a dɔn Siselakaw ka duba la charbon carré la i k'a dɔn Ngoloni na an bɛ duwawu kɛ banbaatɔw bɛɛ lajɛlen Ala k'u dayɔrɔ nɛɛma ko Ala ka limaniya di u yɛrɛw ma Ala kana cɛkɔrɔba taa ni du barika y'a fɛ Yusu an bɛ bi jɛmukan kuncɛ yan ni Ala ka jɛ ya wɔ an bɛɛ lajɛlen dusu kasilen don an barakɛɲɔgɔn don n'ale ka cɛkɔrɔba ntanyana moro an bɛɛ lajɛlen ka cɛkɔrɔba don kuma an b'a fɔ ko cɛkɔrɔba Ala k'a dayɔrɔ nɛɛma k'a fara silamɛsuw kan inshallah ayiwa an bɛ kasaw cɛ yan k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ni cɛw ka kulomajɔ n'u ka ɲamadali la aw k'an bɛɛ